Titanou. Sibayati wala nana pari. Odengera Yesu Christi. Era nana du kokolo pambela. Nuelido kera kapakode. Sibayati gi wala nana pari. Odengera Yesu Christi. Era nana du kokolo pambela. Isaiah 4, kira Isaiah 4. Di bangiranye dinge dira uma. Matrikai. Isaiah 4, kira Isaiah 4. Kunjigiana da omi kamaka. Jova ikatanu. Atowanandako kabako nyejiraba. Sibaya tigi alabadafa. Oh Matia me barkada ye. Me barkada qui s'y va soigner. Isaiah 4, kira Isaiah 4. Hera kundigi akahera tenama. Dauda ka masasi kilande kan. Ani aka masaya fanala. Alana sabati ka bambati nyela. Ani glenea kabini si sambobada. Tegere ka fo matrier. Tegere ka fo matrier. O sebe. Alléluia. Okera. Tanu ni kage yoro korota leuna. Era kage du kukolo pambela. Tanu ni kage yoro korota leuna. Era kage mali du kukolo kan. Malia wa tegere fo shobaye. Malia wa tegere fo shobaye. Ani bonya kakan. Tanuni kage yoro korota leuna. Era kage bamako duku yoro be. Alaka mogo ana janje bawi. Ala dege Yesu Christa tokola. Alléluia Jova. Sibaya tige ba ala nana barita. Odengera Yesu Christa. Era nana duku kolo pambela. Nuelido okera kabaku. Sibaya tigi wa ala nana barita. Odengera Yesu Christa. Era nana duku kolo pambela. Tegere ka fo jobaye.
Sanimi be sera bouger en mettre donc matiki. Alléluia. Matika sebaya ko son mettre donc aller. Tegara for Jobaye. Oh, Sibaya Tini Jobala Manya Mila Era Mila Magari. Tegara. Sibaya bibolo duku kologan sibaya bibolo sangolo la sibaya bibolo duku kologan sibaya bibolo tara tumala sibaya bibolo de kutumala sibaya bibolo tara tumala sibaya bibolo de kutumala sibaya bibolo joba sibaya bibolo korobolila sibaya bibolo bana tumala sibaya bibolo karaboli kan sibaya bibolo bana tumala sibaya bibolo kaduya bila masake kwa masake osebe obala Alléluia. Tigi jovala kano yavila Yumanya bila hera bila magari bila Sibaya tigi jovala kano ya Yumanya bila hera bila magari bila kan sibaya bibolo shuba kan sibaya bibolo jina jugo kan sibaya bibolo shuba sibaya bibolo ba fe beka wili angani sibaya wele da sibaya be yesu bolo ali setane kan sibaya ba bolo ali saya kan ba fe jama beka wili anga wele da jama fe Sibaya bibolo setani kan sibaya bibolo setani kan sibaya bibolo setani kan sibaya bibolo hali saya kan sibaya bibolo dagara ka fu sibaya tigre anu kakam
matigi ka nɛma ka tɔgɔ bɛ kelen kelen ka ɲina san kɔnɔna na matigi ka sebaaya ka kɛ an bɛɛ kelen kelen ɲɛfɛ matigi ka sebaaya ka kɛ an bɛɛ kelen kelen kɛrɛ fila fɛ matigi ka sebaaya ka kɛ an bɛɛ kɔfɛ matigi ka sebaaya ka an lamini san kura in kɔnɔ an ka kɛ sesɔrɔba ye fɛn bɛɛ la aleluya. Matigi ka dubaw ye matigi ka sankura yɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma an matigi Yesu tɔgɔ la merci. Alléluia. Alléluia. Tiɲɛ sɛbɛya bɛɛ bɛ matigi Yesu bolo sɛbɛya bɛɛ b'a bolo ani kanuya tigi Ala don amen. Donc fondation na sɛbɛnnen bɛ état mais limite donc n bɛ fɛ jama ka min dɔn o ye k'a fɔ ko y a pas de limite a bɛ se ka dɔn kɛ aw kana intimider an balimakɛ filaw ka dɔn sen kɔrɔ aw kana fɔ non n bɛ se kosɛbɛ u b'u kuru ka wuli. Est-ce que ni nana karamɔgɔ bɛ ɲɛfɛ o tɛna n kimɛ wa non kimɛli tɛ bi an ka nisɔndiya an ka dɔn kɛ matigi ɲɛkɔrɔ an y'a faamu donc kɛnɛ bɛ an ta ye c'est vrai que u kɔnna k'a sɔn a jara dɔɔni mais kɛnɛ bɛna ɲigi sɔɔni alléluia donc an bɛ taa ɲɛ tanuli la an bɛna mɔgɔ min wele baara ka gɛlɛn a ma bi dɔɔni mais an y'a wajibiya k'a ka na ko mura kɛlen don k'a sɛgɛn dɔɔni i b'a dɔn a kan na nka tanuli ka d'a ye kosɛbɛ ale tɔgɔ Jonathan Kamate donc a fana ye album bɔ ni minnu bɛ fɛ k'a ka album ɲini balimaya a bɛ se k'a contacter a bɛ a sɔrɔ cogo fɔ aw ye ani a tɛ dɔnkili dɔrɔn da a bɛ fɔli kɛ a bɛ saxo de fɔ donc saxophoniste don donc an bɛna wele Jonathan Kamate a ka sɔn ka yɛlɛ ka na sanfɛ ka matigi tanu an ka tigɛrɛ fɔ matigi Jonathan kosɔn donc an b'an balimakɛ Pierre Jabate fo a ka nin baara kosɔn.